ndo ambita ni babu sirajantama awai kado sirajantama dabora ke tunyini ke limana ufe ayatu wati do anga je ka faranywanga nai awai kado ambise ka kodo be ambise ko lunyina maya chugomi ndo jamana ni ya hali biya sigiledo hali biya sinzinedo lu ni yele sinanguya abolu kofo mana hali bi wati do bike anga to ko lu sinzi ode ato anya fo ye ka damene 10h kata 10h30 oni mami ngoni bi fe ka kuna funi drone de lamme anga awai kado manyolo num mandiye 10h30 pile kuna funi ubi dabo kumana sa kuna funi ni antatoy ndo mi Mohamed Haidara fuke akumana aka babu be sebengono sebende mimbe nangwa makulendi panda bidon boli ako mi kunu la ben ko ni kera ma fe ma mimbe no bi jamana nyama ko fo El Haji Ibrahim Bouakar Keita ayi awai kado wulika joni subhanallah Ibrahim Bouakar Keita la hawla uzu billahi minash shaitani rajim ako gelera sade le tayarede mu ye hakli jigi burama la sokoma burama la hawla wala quwwata che en va kuy ala na benni ka fumbi sugunai mamu ni ito ida folo mala kay so wada fe afotu dafli mu ye hakli jigi burama la afotu dafli atu dafli te ni reba on abe farak angande angata samu no fe ka fere nyika ka wuro nyika dia nda sanu gunai no de etu dafli te nimba eske parti aglera tirfuke haidara kumana lendi panan kono akula benunu mami ngembe kala be onge odi anga jamana nyamai no be transition nyama ko fo no ye awai kado ashimi goita kado ka fo wuli ka joni chesru ayoke ayo minge awai kado minye transition mo awai kado aye politique mo ayo lu de wele politique ton chama ayo lu de wele lu bi se kana chugo mi bi se ka to awai kado obesi ka foke yel sa minye ski ka fo ba mimbe na la be una be ka sabati no be Assise nationale de la refondation ko fo ko bi se ka nye chugo nga koyin amunu chugo abi na fo amake parti politique no amake usagoye manu bora ka soro ko do be choni masiku kan ko sobe bazirike ba akuni ejete mineke minya awai kado wuli ka joni chesri la ba minum be no lukanga ke mim bi se ka to Assise nationale de la refondation awai kado bi se ka nye chugo mi parti cha mambe minum be awai kado politique ton ko fo ulu ko ni be farale do nyanga jekulu bakelena na bi wele ko cadre d'échange pour une transition réussie e kado ka fo hakilina ni mirina nyuma minu kumbe no lukun farambe nyanga yalsa nunga se ka ke kilinyi bara ko se ka ke e ko mirina nyuma no hakilina nyuma awai kado abema flingulu chika da kuluchiwa abekera kugelera akusabu colonel Ashimi Goita ale kunye wulika joke yalsa mimbe ka to awai kado kunyi abise ka nyechugumi yi chesiri ka fem bela jeleke mimbe ka to kunyi abara obise ka nyechugumi de strategie la minya awai kado aye jatmineke ka wulika joni chesiru buluda mimbe ka to ani politique manu awai kado obise ki takile ka dundakile fe ka bod dakile fe ne jatmineke ibai ka fo ministre mimbe na be ministre de la refondation de l'état Ibrahim awai kado ikasa maiga ale ni président de la transition Ashimi Goita kunu awai kado lu de discours fo parti politique minu kumbe udu ko hakila ka fo ko yimbi na ke chugomi amate mo sira fede kuma na kera so buye afurgu anadu so makashi barka buyana ko sobe Mohamed Haidara ko lu kunya fasiri lendi panna kono lendi panna aka kunu mboli aboko baduru keme sababi nani ani konondo nun tene kalu klimuga ani konondo ako lu kunya jira ka fo minyi awai kado shogel ku kala maiga ko minyi premier ministre ale deselen kulkoto ka classe politique mo ko lu faranywanga politique ton ko lu faranywanga mimbi se ka to ANR no be Assise nationale de la refondation ko fo be se ka bara chugo mi ako président de la transition no be awai kado Ashimi Goita ko fo ba yere wuli ka joke wuli ka jomi ngono na ko aye parti politique ayo lu wele nyama yaw ukata kuluba mimbi se ka to awai kado obesi ka foke minyi ni ngo be hakilina ni mirinai e kunga hakila ka fo nimbi ke sobuye cadre d'échange ma minum vle ni awai kado aleni olu na se ka nyom fomya yelsa mimbi se ka to bara obike nga kuma kan yimbe chugo mi ani hakilina ubutemena chugo mi ndo wa make nunu taide sabu Batirike bako akuni ala je ningoyi anyonye ba mi na kera kunu ni awai kado diskuru kera kabla ni njugoina ma do be nu awai kado president yi PS yele ngura onyam ojoyin yelen kura PS yelen kura amadu Goita tedi Goita doke Goita kile ya to ko ni masebe ako kado nyama PS yelen kura akuma na koi ajira ka fo ni minvle ne ko awai kado proposition kura fuiti mingera olui ikado ka fo ko lu ko ni be mindo ku teta bi teta shini ka fo mimbe no Assise nationale ku teta kene kan bi ku teta kene kan shini sabu lu ya ye ka fo si ka fo ba de kera jamana ngonna na pona sani bara bike abike no lui si ka fo doka kera tinza awai kado akatoti
tɛ min filɛ nin ka kɛ kɔni k'olu kɔni ti taa la olu ti taa la sini parce que ba ko a ko ka sɔrɔ min ye communiqué min bɔra président de la république yɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ u ka ministre min bɛ n'o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ale kɔni kɛnɛ in kɔnɔna na ɲɔgɔn ye ba min bɛ n'o ye assise nationale a y'a jira o nafa ye min ye a y'o jira limanaw na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye yalasa min ye awɔ i k'a dɔn Mali bɛ se ka taa n'ayɛlɛ sɔrɔ cogo min o fana min ni an mago b'o la bi a y'o jira o tɛmɛnen kɔ a y'a jira k'a fɔ maliyɛnw awɔ i k'a dɔn o bɛ donni min na i ko bi hakilina ni mirina kelen min b'u la baara in bɛɛ bɛ se ka waleya cogo min na a tɛ taa fiyewu fo sigi ka fɔ ka fɛ sigi ka fɔ in dun o de labɛn ne filɛ nin n'o ye assise nationale min b'i kun n'i kan cɛ n'i taara kɛnɛ kan i sɔnna i ma sɔn i n'o fɔ nka ni e ko i ti taa a bɛ i k'a dɔn fana ye ko wɛrɛ ye Kirikeba ko a ko awɔ i k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn ko a y'a jira k'a fɔ an ka jɛ ka kɛ kelen ye n'an ye nafa min sɔrɔ o la o nafa bɛ an bɛɛ lajɛlen kan n'an dun ma se k'a ɲɛ sɔrɔ fana o fana ye ko ye min n'a b'an bɛɛ lajɛlen kan nka nin fɛn fɛn filɛ n dɔgɔ i k'a dɔn nin ma don o tulo la Kirikeba ko a ko min ye président ye n'o ye Asimi Goyita ye Asimi kɔni a ye kuma caman a y'o fɔ ninnu ye a y'a jiru la k'a fɔ k'ale b'u wele u ka bɔ i ko kɔnɔkulu wulikajɔ min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ faso ka wele don ale Asimi ka wele tɛ ayi Sogɛli ka wele tɛ faso ka wele don wele kan ɲi a bɛ i ka dɔn fasoden bɛɛ kan k'a jaabi sabu min bɛ se k'a to an bɛ sigi ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nin y'o wele kan ye nka min ye awɔ i k'a dɔn murutili ni bamaja o fana ye fɛn wɛrɛ ye dɛ a ko démocratie ti taa fiyewu politikimaw kɔ aw politikimaw aw de y'a ko bɛɛ lajɛlen o kumana an b'aw wele an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n dɔgɔ min ye fasiri kɛba ye a y'a jira k'a fɔ nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin bɛɛ kɛra ziiridaka ye nin bɛɛ kɛra dɔnkilidaka ye sabu min ye cadre d'échange mɔɔw k'u ti taa bi k'u ti taa sini fasiri filɛ i bonya b'a la min ye Mohamed Haidara ale ka baabu don l'indépendant u ka bidon bɔli kosɛbɛ ɲɛma n'i ye maa fila kɔni n'i y'olu kɛlɛtɔ ye dɔrɔmɛ tan nɔfɛ siga t'a la a bɛɛ lajɛlen ko bɛ dɔ ye a yɛlɛma 6 ko bɛ dɔ kɔnɔ palarti ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye n'o tɛ bɛɛ ta ye 5 ye a banna tilacogo ka ɲi a banna Siriman Kɔnɛ ale de kumalen don ka bɔ palarti o kɔnɔna la a ko mun ye Asimi ani Sogɛli ni maa fila k'u kɛlen bɛ bi sababu ye ni ka parti politique maa ninnu kɔni k'u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ kojugu Fatigeba mun ye Sidiki Kɔnɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kabini donni min kama mun ye Sogɛli Kokala Mayiga ale taara ka kɛ mun ye gouvernement o ɲɛma kɔni ye ko a kɛra sababu ye ko ye yɛlɛmali caman ko o nana an ka jamana o kɔnɔna o la mun ye gouvernement mun n'o bɛ sen kan bi u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri de kɛ fan bɛɛ lajɛlen o fɛ walasa mun ye Mali kura mun ni a kuma bɛ sen na Mali kura a bɛ se ka lawaleya cogo min na Fatigeba ka fɔ la a ko masa in bɛ ko o ko la ko o tɛ tiɲɛ ko a mɛnna ko mun ye malidenw an mago bɛ ni maa fila ɲɔgɔnna la mun ye an ka jamana a marali kɔni ko o kunna siratigɛ de la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Asimi Goyita ye kabini donni min kama mun ye jamana in taara ka kalifa a ma Asimi a y'a jira k'a fɔ sara mun na ale b'o ta ko o sigiyɔrɔma 3 ko 2 kɔni ko a bɛ jɛ o kɔ 2 mun n'a bɛ jɛ o kɔ o na kɛ dɛmɛ ni ka maaninfinw kɔni ko o sɛgɛrɛ nin kɛra miirina belebele kosɛbɛ nin kɛra miirina belebele wa nin kɛra hakilina belebele Asimi fɛ n'a jɛra malidenw ye kosɛbɛ Fatigeba ka fɔ la a ko mun ye Sogɛli ni Asimi Goyita an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga kɔni t'a la malidenw bɛɛ lajɛlen ka danaya de b'u kan o sabu kɛ kabini waati mun na fanga kɔni ko a yɛlɛmana Sogɛli nana kana mun ye Asimi fana nana jamana ɲɛmaya la donni kama fo kana bila bi la yɛlɛmali caman ko o de bolodalen don Fatigeba ka fɔ la a ko ninnu de kɛlen bɛ sababu ye ni ka politikimaw kɔni k'u sɛbɛkɔrɔ siran o sabu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Sogɛli ni Asimi mun ye n'an taara Sɛnɛko o bunakun o kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ y'a sɛbɛntiya koyi ko ɲinan ko kɔɔri ye sɔngɔ min sɔrɔ ko k'a bɛ Ala ka kɔɔri naissance k'a ma deli k'o ɲɔgɔn nɔ k'o sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ sababu ye ni ka politikimaw kɔni k'u sɛbɛkɔrɔ siran Fatigeba ka fɔ la a ko n'o bɔra yen n'i taara mun ye kɛnɛya o bunakun o kɛnɛ kan a ko mun ye hôpital du Pongé Pongékaw kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Asimi ni Sogɛli nali bi cɛ ko yɛlɛma caman k'o de kɛra Pongé labitaniso o kɔnɔna o la mun ye minɛn caman k'o donna mɔbiliw fana sanna ka di u ma nin bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ fɛn ye bi mun kɛlen bɛ ka politikimaw kɔni k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ a ko Gabriel Touré n'i donna ye bi i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye denmisɛnninw ye olu ka so mun bɛ yen n'an k'a ma ko
pédiatrie et il est madoué au donnant au fin de corner là Fatriba ka fola a ko no boray ali bi ko mi politique mawi o sira no ko saboro sira mu ya ashimini shogal kala meka wuli ka joko bla senga ni lakana o bisika nya jamana o konna la tugo munam Fatriba ka fola a ko mu o misali nyuma e fin juin ni akli bala juma temene no bela novembre ko kle mu ga ani worama mu nya keleke panguru bele nani e mu nya ashimi ko ita ayo kle di anga keleke law ma o kera mu nya wasakoye anya shimu nya jamana do ma ko sobe a ko no boray mu nya o kala meka wuli ka jo mu fena nko sigi senga ni watina ni yuruku foka tase mu nya ngli balia o kelelima e ko ni bela jele ne keleme sobe bi mu nya politique ma ko ni ku wulle no mi ashimi ko ita ane shogal fena o ko Fatriba ka fola a ko ni ya jitemna ka laje mu nya shogal na ashimi ko ita e nun keleme mayebi mamu na keleme ka politique ma go kama na ko sobe sabke u nya be mu ye dolo ko ni ko amena to la ni dolo du na menena e anaka sobe ni ko lu ka dolo ni ga sibe ko dafri Fatriba ka fola an woni me domine na foko bi ayi ni me mali dem bala jele ne fe an ga nyam bo sembla an ga nyam bolo ko ni ko ominen na fama ale ro foko ko mali be ro mun ko bi be wati gele ne ko na la ko sobe mali dem an ga fara nyonga ni ga am bolo ko ni ga adinyama wala sa munye ben basri siga fo o be sega na ayra damani nyantela la tuko muna nanya jamana en ka wuli ka jo e fadinya kala mu ma ayra bolo ko fa ana temeno oyi Fatriba ka fola ako me gini ya jitemna ka laje fe mun kala me gele ko ina o sabga jamana ni ya sele ni ndan hunwa e nyama siga fo ta la politique ma do koy ko politique ma ko jonen te tuko shila munye o ka jelaki okoro wa te fe ka munye shoga ne ashimi u deme koy ko pasi ni demena anaka so bi me maldon e ko anaka so bi ko lolo ko anamene munye maldon na lolo nyi ko de kalama so bi munye politique ma u tika so tuko shila munye shoga le ane ashimi fa ngai mbo bolo tuko muna ko tika so amatuka shila Fatrido ana sama so ko malen na ka bo penalty ko na la sirigi kone ale kalam kala tige ibunya bala ndo sirigi be foka wal nyimando ali bi nura fm ambo sanfe ko non ni nani to mi murmuru duru minya away ka do ambi facilita facilita mimbe o yesuar de bomoko de bomoko e ka do ka fokuma kemba kono ndo maimuna dumbia ale de kuma mbe kono maimuna ko na sa titiri mimbala e ka foto ko na ngame mikla ka yel machan foto ko na titiri mvo sanve to ko na jimendo quand Mahmoud Diko souffle le chaud et le froid. Okuma bana eni ne fla bede afobi. Baba sembala. La haula. Baba, ayo fro. Ashembala. No, Maimuna Dumbia. Ale de kumana. Bora ka mimvo nanzara kana. Yen kalamana sumale. Abebi fie ma mimve. E kado ko Mamudu Diko. Kumana sa minyi fasiri. Maimuna de kumana. Ambe fasiri fo. Baba ere kama anadam fasiri ma. Agoni kama. Akoni jetemineke. Dugu blaka usa lada wuli. Akoni awai kado ala klina. Sabla ni ala nyesiranya join. No be Mamudu Diko kufo. Do kun kele. Yani ko inga damne. Ko imbuguna tige aye awai kado chama ayo nyefo. Wili ka jom min no lubike aya jira ka fo ko ale ko ni be chesiru de dabo min be se ka to kata do uke jamana nye jamana ko deun awai ka do mi se ka faranyu anga chugomi ka do dakelen ve o dakelen ve gele min be on dala mali bay ngolo agele mi se ka bo anga chugomi akoni alaje bi mali awai ka do gele be o ye gele dai ni awai ka do mbamunu diko ay ka ngar dakon chama ayo ke kanyeshi usirama ako fasiri ke bama ako awai kado Mamudu Diko ni ya ka cika unna ka kuma kan nunum ba jile lame hakli na kele mirna kele min ya awai kado Mamudu Diko be fengele min nofe o de ani colonel Ashimi Goita o kanyo yi mais abo ka abe o de ko o gela robe mi parce que de ce qui est sûr le seul message cikai qu'on a retenu est que l'imam Diko va rencontrer le colonel Ashimi Goita Ashimi da bismillah aka chokora bismillah bana Ashimi chokora bismillah min de ka fa chokora bismillah ika cheko ka tarawa dilla kana ta baba Ashimi chokora bismillah juma ta kono anga la men fe ako kuma na sa min ya awai kado ni jate minake declaration min be ni awai kado bora Oustaz Imam Mamudu Diko da ke kado ko ayi wuli ka jominge wuli ka jo ndi dore journée de prière no ye ka don grengre min be se ka to seli awai kado be se ka ke ala ngwele le tout puissant masajala ki bali ka laje e maliyon ko ni segena an dorola anyanina ela be on dala min ye gelen ye ma min be se ka che ka bondala o ye ale ala ye no ya soro
andun filila nan be sira juguka ya fakeba o ye joni o ye ale Allahu Taala o de sira tigala Mamadou Diko away ka do ayi wuli ka joni cesiru beke sira de fe ka nyini masa ala inve aka ke cugo sugu bela jelina maliyon yere dama am se ka do dakelen ve ni ka bo dakelen ve o ko bi mvlen ne away ka do Mamadou Diko na yo ke aya ka keta ke na yo wuli ka joke akango ke nga be ya famuya ka don ka fo Mamadou Diko away ka do ningewre nga adusu tnyenedu Mamadou Diko adiminedu Mamadou Diko away ka do ko kerala min no kemba ka toro o de sira tigala aya jira ka fo ale ni nguma minun vo wati temenu na kera so buye la goshu ni away ka do fenja mambe o tambe ka le segere ba mali bay ngonnana komblo jugu chamambe o tambe ka le segere ba mali bay ngonnana Imam Mamadou Diko ako away ka do chika ani tinya mi o bi fo away ka do sika fo ite ala sabu ambe doni mina iko bi ndogo kado ka fo imamu abife ka wuli ka joni cesuru deke ka famiyeli soro away kado kula o temeni ngo famiya kele mimbe ningo ina ode chikande kumba bulu ka la se ashimima ka bishimi ka se ka famiya ale ere digo joro minya ale ere na fayi mi jamana ngonna na batirike bako ako ninye away kado kudita fulana kabira akera ako ale ni ashimi away kado anaka premier ministre ku manywanyi ako abi wati dama bo ako ale nyambala ka fo ko bi kata chuko mina ako te ndogo ko te kado kata malion kungilina la de akecho ko tachugo kwa manyi jamana bi tabulo minga ku kado kale wuli ka joke ka se Ousmane Sherifu Madani Aidara ya bani kwa Seroma conseil islamique du Mali o temene ngo ka boy monseigneur doa tarjime dodi janza botea kwa sera o fana ma kwa le ya fo nunui ha nausgiledu ay wuli de nawdu mbe position mina anga tasabu jamana imbi tabulo minga ndo jamana intabulo kado amay njugo shila kwa le ya nyinu fe nyoye uni tradition uno nyama ba ko ka nyoye ko colonel Ashimi ambe doni mina ko bi asimi ati dese wati la wati mina abiseka nunu bismillah anu biseka nyoye nga ambe doni mina ko bi e karo ka fo Ashimi amasonga nunu bismillah yango te diko amasongo bismillah terke ba ko akodi akomuna de mundungelena Ashimi baleno ebi bak ka anga choro bismillah ita to akata felata fiewa preza ijoto nare aka bismillah anga chokora bismillah adimne no min fana be sanvela ko na mbo donga dumalain ando fana donde anga yembla kana chokora kote na oto ngana chokora statu no ba bolo aka bismillah ayo bashite o je ba ko into o kado Imam Mamadou Diko lekere kado ka fo kambe doni mina ko bi ale koni tese ka dala tugo shila ale be wuli ka joke ka nyini no ke Ashimu teka sonka ale bismillah iye kudita inda ka laje ba ale koni ba do min Ashimu teka sonka ale bismillah to be mununu min da fe nu banindo ko fo Ashimi ale on barakile fo Ashimi ale afwai min ya away kado aka jamana to civilu bulo civilu ka jamana mara no te communauté international no ye nyama toyi olutna ando de suba ale o min vo anake o ye fenye femi na mabe kado ka fo Ashimi ma akwambi do ni ko bi jamana yembi tabulo minga gela do koy ale ye away kado Ashimi yera drontere ko diko ya jira ka fo ko ale kuma na macha manve akoti jamana marabaw ki kado ka fo ko ale kangar da kuyi anya foli kuyo kayelma yelsa jamana bi se ka avancer ku ma mewo ma me endo wolo la mina o madugo machila la o madugo machila aya farade o wolo la mina o madugo machila so ko masanye be femi la akabu akilima koy akoti nde ala kanya kadam yelma o komplo ko kuma min be ka fo min nyeshine be dikuma parce que ba ko ako yelma Ashimi ka fembe olawa Ashimi no do be olawa femi ngoni do no jeledu o te away kado angata kana de une chose est claire on ne badine pas avec l'homme de Dieu ma titlo ngene ala mayide ala mayide no yedikoy ibeka Ibrahim Boubacar Keita ko ra terrier o makangarda kame eleni ozo kusukusu karawere kusukusu atarde atite kwatina femvo maye ukofede o kuma na sambi don mene ko bi minya away kado ningonye akuma ko ni chale do kosobe ko away kado diko atite bina la jibrama bina salaka wa langali yalla kanya ani mbeka boyedi da sawo ay de ne tede kana baba klubila nindo ko mo kona choro woni fo ne ko kasi choro ba ne ko pare la klubila mi ka ko pare la klubila
ako wati mina ale kumana ka fɛn bɛɛ fɔ kuma kan ma mɛn ale ka ko ɲɛ jira ala la kuma min kɛra i ka dɔn ka fɔ ko ye fɛn fɛn n'o ma dogo maa si la a ko nin ko min filɛ nin jɔn ko ala buka mankanba in ni i ka dɔn fɛnba min filɛ nin ka tugu digo ka i ka dɔn duwawu n'a ka seli nɔfɛ min bɛ se k'a to i ka dɔn duwawu bɛ kɛ jamana ye a ko message kelen pewu de bɛ yen digo bɛ fɛ ka min bila ka taa di Asimi ma ne ye wele da kɛ n ko n bɛ fɛ i k'an bisimila i b'an bisimila tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛn ci ma i k'an bisimila i m'an bisimila i ka dɔn k'o ye fɛn ye fɛn min n'a ma bɛn i k'a dɔn diko ma bɛn cɛkɔrɔba ma a ma bɛn a ma sini a ma bɛn a ma dɛ a ma bɛn a ma dɛ ɲama ni fɛn y'a tɔɔrɔ nin bɔlen kɔfɛ o de ye a ko mun ye nkalon mun tara ka da la k'a ni Faransi ka lasigiden k'olu tun bɛ dogodogo ni dibidibi la k'u ka jamana k'u k'a dafiri a ko maintenant i y'o kuma min fɔ nin o don ko ne ye cɛ in suit a ko digira la dɛ ne ye Dunga suit awɔ ne ye Dunga suit Dunga Mayiga a ko mɔgɔ minnu b'o ko jukɔrɔ k'ale b'a dɔn non jamana in kɔnɔ ni ne ye gɛlɛya yɛrɛ non mais Dunga ko clairement mɔgɔ minnu bɛ ko in jukɔrɔ k'ale b'a dɔn e b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ ko in jukɔrɔ min kelen bɛ ka usage tɔɔrɔ maintenant problème ye min ye Dunga k'a fɔ mɔgɔ minnu don a kana fɔ a ka taa fɔ ɲɛmaw ye dɔrɔn ɲɛmaw k'a wuli a k'a fɔ parce que ninnu nin ye jamana ci de ye o kosɔbɛ minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka nin message sugu monter ko di ko ni ambassadeur yera ani ambassadeur y'a kɛ tan an bɛ ka fɛn min ɲɛɲini o e yɛrɛ ko e b'o dɔn mun ne b'an fili an bila fili ko problème t'a la a mɔgɔ minnu bɛ ko in kɔfɛ k'a b'a dɔn n'a b'a dɔn a ka fɔ a fɔ an ɲɛ dɔrɔn a banna mankan ka da cɛkɔrɔba parce que nin ko in bɛ position min na sisan ne ye cɛkɔrɔba yɛrɛ ɲininka peut-être a b'a ko Asimi ninnu ni fɛnw ka montage donc a bɛ dimi maintenant ni Dunga b'a dɔn a ka fɔ mais c'est clair Dunga ni b'a dɔn mɔgɔ don ko dalu b'i bolo Dunga de y'a fɔ dɛ a ko a b'a dɔn dɛ Dunga ko ten o kana kuma ninnu munumunu kuma ninnu kana a munumunu a ko an kɔni bɛ taabolo min kan nin ye bi Imamu Dimine man ɲi bɛɛ b'o dɔn wa a kana bali maa si la ni kumakan wɛrɛw bɔra tuguni ka ko wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to Imamu a bɛ se ka bɔ tuguni cogo min ka na fɛn wɛrɛw fɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni sababa bɛɛ ala k'an kisi baba juguman ma fɔ na bi dɛ a ye juguman ma fɔ an ko fɔra kɛnɛ kan an bɛ ka segin o de kan k'o f'i ye ɔ Dunga ye min fɔ a k'a ɲininka a ka ɲɛfɔli k'an ye komi ale b'a ɲɛdɔn a k'a ɲɛfɔ jamana ka se ka lafiya a banna siga t'a la ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina yarabi mais an ka yira an ka taa a ye mun fɔ a fɔ a ye komi miliyɔn danko kuma in ni baba sera ka miliyɔn 1 sɔrɔ ka n'a d'a ma yan o b'an bɔ a fɔra i ɲɛna ko maa min yɛrɛ taara miliyɔn 10 di k'o diminen don cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔrɔ e fana m'o mɛn wa ne mun bɛ dɛ cɛkɔrɔba ko maa mun taara miliyɔn 10 di hali sini ale ma dɔrɔmɛ d'o ma o yɛrɛ diminen don ale kɔrɔ subhanallah ne yɛrɛ tun b'o yɔrɔ mɛn o ɲama n kun bɛ yen de a ye kun bɛ yen mɛnɛ ni bɔra kun bɛ yen taji kun bɛ direct ka minɛ aw ni baara aw ni cɛsiri cɛkɔrɔba ko miliyɔn 10 maa mun taara di ale bolo ma k'o fɛn ma d'o ma sunkalo kɔnɔna la yatimɛw dɛmɛ n'a ye malo sɔngɔ sigaro sɔngɔ maa mun yɛrɛ taara o miliyɔn 10 di ale ma ko dɔrɔmɛ ma d'o ma k'o diminen don ale kɔrɔ Allahu akbar ala k'an ni sababa bɛɛ hali bisa ka yira limanaw na radio Nura FM kulo b'o de la 94 tobi murumuru 5 min ye awa i ka dɔn gafe an b'o di kɛnɛ kan Usaju Mamudu Diko nin y'a ka kɛnɛ ye n dɔgɔ an ka tɛmɛ an ka taa ɲɛma an bɛ taa Mali tribe ne bɛ n bolo n b'a kari ka don mun ye Abdramane Diko Diko a kumara kosɛbɛ a ko kunun n'o bɛnna tɛnɛndon ma i bɛ na ye k'a fɔ ko malidenw tulo donna kibaruya mun na o de ye mun ye jamana in premier ministre kɔrɔ dɔ n'o de ye Musa Mara ye k'a fɔ ko mun ye kiiritigɛlakaw kɔni ye k'u ye wele kɔni ko o bila a ma o kɛra patigɛba mun ye Abdramane Diko a ko nin ye dugukolo ko mankan siga t'a la ko o don ko affaire mun bɛ yen n'a bɛ titre foncier mun kan numéro 4966 n'a bɛ dossier di Kampala n'a bɛ o kofɔ patigɛba ka fɔ la ko a kɔni bɛ segin ka na kura ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun y'an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye n'o bɛ Musa Mara n'o b'ale kofɔ kunu ko mun ye pôle économique et financier de Bamako maaw u ye wele bila mun ye Musa Mara a ma jalaki jumɛn binnen don Musa Mara kan fo Isa de fo ɲɛma kiri kɔni bunakun kɛnɛ kan n'i ye nin kuma kɔni mɛn kabako kuma don a bɛ maaninfin kɔni k'i sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ patigɛba kɔni ka fɔ la mun ye Musa Mara a taara wele ka taa jaabi kunu nka a kɔni seginna ka taa so nka kangaridaka o kɛra a ye Musa Mara hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ bɔ yan ka taa ba kɔfɛ fɛrɛ k'i sara kiiritigɛlaw la Allahu akbar awɔ Musa fana Musa Mara Allahu akbar hɛbɛ hamali
fasiriba ka fala ako ni ya jamna ka laje ni enfer mun na folen flani akara wati la wati mun na Musa Mara yɛrɛ na kun bɛ communiquer o maire la a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye dugukolo ko ɲaami belebele o de kɛra san 2017 o kɔnɔna o la yɛrɛngɛli la mun ye titre foncier mun n'o bɛ yen titre foncier numéro 4966 n'i y'a jamna k'a lajɛ o kun ye titre foncier mun n'a bɛ dossier de Kampara a b'o o maa kɔni ko a b'o o bolo nka fatigiba ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔ mun fɔlen filɛ nin ye ko a kɛnɛ mun na koyi wa sɛfɛ wari ko a kuntala ko a bonyana kosɛbɛ a dugukolo min ye sɛfɛ wari miliyɔn 92 ko awɔ ko de kɛnɛ mun na ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o dɔrɔn tɛ koyi dugu minnu bɛ n'an ka ma ko Mamari bugu Kalaban bugu Sibiri bugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nin waati in na ko min ye bolodɔgɔnin ko a sɛbɛkɔrɔsinen don mun ye Musa Mara ma a ko ninnu kɔni o la fatigiba ka fɔ la ne yɛrɛ kɔni e ko politicien jɛlen na sɔrɔ an fɛ yan bilen a ka dɔgɔ dɛ ni ne ma Mali politique ma fɛn o fɛn min kɛ i b'a sɔrɔ dɔɔni b'o la Mali politique ma n'i bɛ tugu mun kan i bɛ tugu o ka so da ɲɛma danaya ma ka dɔw la dɛ kabako filɛ a ka dɔw la dɛ wa minnu nɛn bɛ n'a fɔ wɔlɔfɔ tabani a to tabani ayiwa baasi tɛ an dɔgɔ baara in ka gɛlɛn sa dɛ ayiwa an ka dugawu kɛ bisimila bisimila an ka taa ko Musa Mara bisimila an ka taa Musa Mara kosɛbɛ fatigiba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko min ye yɔrɔ in ko a feerela mun ye opérateur économique ma na a ko fɔra a bɛ min ye sɔrɔ bosobaw a b'olu kofɔ wa feere in kɔnɔna la ko a dibi ko barika ka bon kosɛbɛ a sigana ko o barika ka bon kosɛbɛ o siratigɛ de la mun ye maire kɔrɔ min yɛrɛ kun bɛ yen n'o ye Musa Mara ka adjoint nin waati yɛrɛ la n'ale yɛrɛ bɛ parti yɛlɛma o kɔnɔna o la n'a bɛ Dasani Sidibe ale kofɔ ale de kɔni ye plainte ko o don 2016 ni kana bila 2017 o kɔnɔna o la ale de plainte don min ye Musa Mara o kama nka nin waati yɛrɛ la mun ye Asani Sidibe a yɛrɛ fɛnɛ bɛ mun ye Musa Mara ka parti kɔni o kɔnɔna o la fatigiba ka fɔ la a ko mun ye maa caman bɛ yen septembre kalo tɛmɛnen olu bɛɛ lajɛlen dalen bɛ koko 4 ni ɲɔgɔn cɛ ni affaire kelen in na i n'a fɔ Isa Gilo a bɛ koko 4 ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔnɔna la Isa bɛ o de kama awɔ subhanalahi a y'a kuma fɔ Musa bisimila Siriman Baciri a bɛ koko 4 ni ɲɔgɔn cɛ o ye parti yɛlɛma maa ye Isa Siribe IRD tɔn dɔ ye o fana bɛ koko 4 ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu kɔni bɛ koko 4 ni ɲɔgɔn cɛ kabini septembre kalo tile tɛmɛnen nka mun ye Musa Mara ta ye kiritikalakaw y'a labila ka taa so nka k'a yira la k'a fɔ alamisa o alamisa ko mun ye Musa Mara a bɛ to ka taa kiiritigɛlamɔgɔw a ka taa kiiritigɛlakaw fɛ yen o bɔra kɔfɛ hali a kana ba tigɛ n'a ma sar'u la a tɛ taa taabana bilen a kana taa Allah n den sani a kana taa ko a kana taa n y'a f'i ye o de y'a to tuma dɔ i ka to i yɛrɛ ma fɛn dɔw la o ka fisa i ma i ka fandaniya n'i ka ko dɔw bɛ ɲɔgɔn ti bi taabani ni tɔrɔgɔtɔrɔgɔ bɛɛ hali n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ la i ti taa k'i ti taa dɛ f'i ka taa kiiritigɛlamɔgɔw fɛ awɔ ale Musa Mara kelen i bɛ t'i sar'u la de ne hakili b'a la ne ye dossier dɔ sɔrɔ ne taara fo Musa Mara fɛ yen a don ni premier ministre kun don Mara n ye audience ɲini a ye n bisimila n yɛrɛ taara n'a dossier ye ka taa jira la a don Musa Mara tɔgɔ fɔ man di sabu ni cɛ o cɛ min ye Musa tɔgɔ bɔ i da maliyɛn o b'i fa ni Ala cɛ est-ce que a don Musa ma hali n jaabi ka ɲɛ hali considération kelen hali jaabi ko ɲuman a m'a kɛ non a kɔni obligatoirement n ye fasoden ye n ye kunnafoni dila ye n ye demande kɛ a ye n bisimila maintenant le reste là non ba hali ni maa min ye n ci Musa fɛ bilen ni tɛ n b'o f'i ye dɛ est-ce que ala gosi tɛ k'a fɔ a ko man di n ye tɛ abada hali ni maa min ye n ja fɛ ne tɛ taa bilen abada Mali ko kɛ b'o de o n'i t'i kun siɲɛ n'i t'i samara nɛmu u nɔfɛ u mago t'i la u t'i bonya k'a dɔn ye min kosɛbɛ o de don dɛ a don Turelaka n bɛ affaire in fɔ Turelaka dɔw ka dugukolo de bɛ yen min dira Sɛbɛnnikɔrɔ ko o terrain dɔ ta bɛ yen o ye n dɔnba ye o ye n bila dossier kan ja o papier a bɛ o ɲagamina a fɛ cogo dɔ la ka i y'a faamuya b'a la o sɛlɛ dɔ ma a fɔra ko b'a ka musokɔrɔba yɛrɛ bolo ne kɔni donna dossier kɔnɔ a laban a ko n ka taa communiqué wa mun de Hayidara tun bɛ yen ne taar'o fɛ yen o Hayidara fana ko n ma ko karisa nin dossier in to i k'i da bɔ a la ne ko n ko kuma ne ye denmisɛn ye ne si ka jan ne tɛ nin ɲɛɲini bilen a banna n ko a tigi ma i ka dossier filɛ kɔfɛ k'u bɛnn'a la o y'a kɛ cogo min n kɔni t'a dɔn n kɔni bɔra yen donc c'est pour te dire que i b'a caman ye bɛlɛgɛ la uniquement u ka intérêt a banna wallahi billahi taala Mali ko tɛ dɛ u ka intérêt dɛ wallahi Mali ko tɛ u ka intérêt de don a banna
ni ou ye jabaraniw na ani fɛnw na voilà souvent des gens qui n'ont aucun respect envers l'être humain abana c'est compliqué a fɔ man di mais hadamaden hali n'a kɛra bokuruni hali n'a kɛra maa ye min fɛn do malien de do i dɔ do mɔgɔw bisimila ka ɲɛ i ka yɛlɛ mɔgɔw fɛ o ye Mali laada ye cogo o ye Mali laada ye o ye Mali laada ye mais ka hadamaden ni jɔ a yɛrɛ la e yɛrɛ tɛ se ka maa kelen yɛrɛ k'olu bisimila e bɛ se ka jama mara wallahi hali n'a ko n ka taa miliyɔn minɛ bin tita ni ala cɛ wallahi de ala ye n y'o fɔ depuis bi tɛ kosɛbɛ wa n tile kelen ma nin kuma in fɔ tancogo la ayi ni bi tɛ wa n t'a lagosi fana abada nka ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ ɲɛ bi yɛlɛ an kelen kelen malidenw waati sera an ka nin falen tɛ ko ye an bɛ faamuyali sɔrɔ kow la a tɛ n ka falen tɛ dɛ a bɛɛ n'ala na kira cɛ ninnu dɛrɛ ma ka dɔgɔ ninnu na dɛ faamuyali bɛ sɔrɔ kow la an kelen kelen ni ala sɔnn'a ma Abdul Jalo ta i ka wari ta i ka n'a di yan i taa to ten dɛ n b'o f'i ye donc hali bi an bɛ taa an bɛ taa an bɛ se n dɔgɔ n bɛ min f'i ye wari t'i bɛɛ sɔrɔ abada n bɛ wari t'i bɛɛ sɔrɔ adamadenya ka girin ni diɲɛ fɛn bɛɛ kosɛbɛ adamadenya n dɔgɔ n bɛ i ladi o sira taama ɔhɔ nin ye n ye nin ye ma k'a ye mɔɔw kɔ dɛ abada fɛn kelen don i bɛna mɔɔw bolo i bɛ taa mɔɔw bolo kosɛbɛ ɔhɔ kana jɔ maa si la abada ala k'an ni sababa bɛn hali bi an bɛ taa Yusufu Konate a ka fasiri bi yan Yusufu awa i k'a dɔn ale kumana min ye awa i k'a dɔn kiya tigana kisi tigana kisi Kayida cɛ an famana Kongo kisi Kayida don e bɛ yan wa Yusufu Konate n dɔgɔ a kumana n dɔgɔ dɔɔni k'a da kumadugaw ka belebele Bakari Togola Allah kibaru Togola Bakari bilala ko Bakari ma foyi kɛ ko Bakari ba mun kɛ k'a ma foyi kɛ wari ko bɛ cogo di sisan ne ye juge ya ou bien ne ye Mali marabaa dɔ ne bɛ n ka radio de la min fɔra n b'o de f'i ye Bakari ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ dibi la fɛn taara ka ɲɛsin Bakari ma n'a fɔra ko Bakari y'o hinɛ k'a nɔ t'a la miliyari 9 n'a kunkan fɛn Bakari n'a nɔkama minnu bɛ yen minnu kun minɛna kunun a bɛɛ bilala Fasiri Kuti Yusufu Konate ko foyi ma kɛ miliyari 9 a taara min n dɔgɔ wala n k'i ka taa i ka ɲininkali kɛ tribunal la i ka ne to an ka Fasiri ala k'a f'i ye dɛ a bilala Fasiri Keba a ko awa i k'a dɔn cour d'assises de Bamako min ye awa i k'a dɔn président kɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ assemblée permanente de la chambre d'agriculture du Mali n'o bɛ APCAM ko fɔ n'o ye Bakari Togola ye a n'a jɛɲɔgɔnw bolonkɔnɔ ni kunsin b'u ma k'a fɔ ko awa i k'a dɔn u nɔ minɛnen don fɛn dɔ la n'o ye nafoloko dɔ ye min ye awa i k'a dɔn Bakari ye kunusa ntɛnɛndon kalo tile 29 Bakari n dɔgɔ k'a bilala dɛ a bɛ da tari a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ bilala k'a fɔra k'u ma fɛn kɛ fɛn min bɛ yen n'o kun ɲɛsinnen bɛ Bakari ma Fasiri Keba y'a jira k'a fɔ ko awa i k'a dɔn a dar'u la de ni sira dɔ ye sira minnu bɛ yen n'o tɛ awa i k'a dɔn sariyaw kɔnɔ cour min bɛ yen n'o awa i k'a dɔn ko in ɲɛsinnen b'a ma n'o ye kiiri bulonba dɔ ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ko awa i k'a dɔn u bilala o de siratigɛ la maa min bɛ yen n'o y'u yɛrɛ ka avocat ye n'o bɛ Sidibekayi Mangara ko fɔ cɛkɔrɔba y'a jira k'a fɔ u bɛ cour d'assises mɔɔw u b'u fo kosɛbɛ sabu u ye kiiri tigɛ a tigɛ ko ɲuman na u ye tiɲɛ fɔ min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn fasodenw bɛ faamuya sɔrɔ ko la a ko kiiri a ka gɛlɛn a ka kuna nka kiiri ye dɛ dɔgɔ n'a ye jaabi minnu bɔ sɛbɛndenw ye minnu fɔ ka fara kan n'olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a bɔ awa i k'a dɔn k'o de y'a bɔcogo ye président kɔrɔ min filɛ n'o bɛ APCAM ɲɛmaakɔrɔ ko fɔ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔn maa 10 ni 1 dɔgɔ an bɛ don min na i ko bi a kun jirala k'a fɔ ko miliyari 9 a n'a kunkan fɛn k'u de ye awa i k'a dɔn fɛn ye min bɛ u nɔfɛ nka Bakari Togola n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'u bilala san 2013 ka na 2019 wari in bɛ munumunu na o sira fɛ Bakari n'a jɛɲɔgɔn ninnu u bilala kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jigiba n'u b'a wele ko Anfɔ Kulubali Mpiyɛ Dunbiya Sedu Kulubali Sase awa i k'a dɔn Kulubali Fajala Kulubali Dirisa Traoré Jala Musa Danbele Alu Danbele Mahamadu awa i k'a dɔn Fɔnba Suko Madi ani Raymond Dansogo ninnu minnu filɛ nin n dɔgɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ k'u bilala koyi ninnu bɛɛ lajɛlen awa i k'a dɔn Mawdo minnu kun bɛ ɲɛmayala sira dɔw fɛ sɛnɛkɛlaw ka awa i k'a dɔn siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso Buguni Kucala San Fana ani k'a dɔn Kita n'a ɲɔgɔnna caman i b'a ninnu kɔni kɛra kosɛbɛ Bakari ka kiiri tigilamaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ sabu sariya diliba min bɛ yen n'o bɛ farafinna kɔnɔ walima n'o bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ n'o bɛ wele ko organisation pour l'harmonisation en Afrique droit des affaires n'o ye OHADA ye jɔn ko Ala awa i k'a dɔn o kɛ mɛ ka sariya in fɔ cogo min ani k'a latɛmɛ sira min fɛ
kɔfɛ Bakari ka kiiri tigilamaw u y'o sɛgɛsɛgɛ k'o bɛɛ ɲɛɲini o bɛɛ ɲɛdɔn k'a jira k'a fɔ wari min filɛ nin n'a kuma bi ka fɔ État ta tɛ CMDT ka wari tɛ o kumana sa ni nɔminɛ bi kɛ a bi kɛ ni sira wɛrɛw de ye min bɛ ka fɔ nin sira in nin tɛ se ka Bakari nɔminɛ ndɔgɔ kiiri kɔni nana jira k'a fɔ jɔn ko ala ninnu ka kuma a ka girin ka girin dɛ ninnu da ye tiɲɛ ye dɛ ɲama ne yɛrɛ ma foyi faamu jamana ko in kiriko la bilen I y'a faamuya a ma diya i ye de n'o tɛ i y'a faamuya o Bakari maamu ye kalo joli kɛ kaso la a bɔlen caution miliyari 4 sara walasa fiɲɛbɔda bɛ se ka d'a ma n'a nana fɔ ko o ma n dɔgɔ min ye Boubacar Diallo ye CR7 walayi k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ dugawu kɛ n'a ta o ta k'a man kɛnɛ k'a bɛ k'a lamɛn an bɛ dugawu k'a foyi tɛ kanu bɔ walayi Ala ka kanu to Ala ka bana fiɲɛ ban dugawu k'a ye Ala ka bana in fiɲɛ ban walayi siga t'a la dɛ an ka dugawu k'a ye kosɛbɛ ne ma a bɛ maanifin kamana gan koyi munna n'o tɛ i y'a faamuya o I kamana de guwan kɔni y'a fɔ in kɔni n y'a bila ka taa kɔfɛ n ma jigiyɔrɔ sɔrɔ la k'a bila ka na ɲɛfɛ n ma jigiyɔrɔ sɔrɔ la mais problème yɛrɛ ye min o miliyari 9 n'a kun ka fɛ a fɔra ko a dunna ni Bakari n'a nɔ ka maa 11 n'olu nɔ t'a la jɔn nɔ don ayi minnu y'a dun ni minnu nɔ don olu ka minɛ dɔrɔn a bɔra a ka ɲɛɲini miliyari 9 kɔni tɛ se ka samara don ten ka taa kungo fɛ abada kolonjan kelen fɛ ayi ka sɔrɔ dunba ma sɔrɔ a la a dunna Bakari ye wari ni min sara wari ni yɛrɛ tɛ miliyari caman don Bakari y'o min sara o bɛna segin a ma wa ɲininkali bɛ yen n'o bɛ segin Bakari ma don min u k'a fɔ an ye an bɛ taa Ala ka majɔ Bakari ka da la a kana dogo an na dɛ a kana dogo an na dɛ ni Bakari ka wari in bɛ segin a ma don min a y'a fɔ an ye maa tɛ yɛrɛ dogo Islami ɲɔgɔn na dɛ a kana dogo an na an bɛ taa Bakari kunbɛ don jumɛn an bɛ taa foli bila a ma don jumɛn foli ya an t'a to miliyari 4 ka kunkan bɔ fɔlɔ foronto bɔrɔ kɔrɔ o kɔrɔ tisu ta a bɛ sɔrɔ a la e ko Bakari yɛrɛ ma sera maliden ye sa wa siga t'a la o tiɲɛ Bakari siga t'a la I ka kuma y'i tiɲɛ dɛ Ala jɛ Bakari siranna dɛ cɛkɔrɔba kun tɔtɔ filɛ duurunan de jukɔrɔ Bakari siranna ɲɛ dɛ Ala de ye sijan d'a ma wa min ye ko in yɛrɛ ye Bakari ka musokɔrɔba an ka dugawu kɛ walayi Ala k'a da yɔrɔ nɛma Ala k'a fara silamɛ su kosɛbɛ n'o tɛ Bakari sɛgɛnna dɛ ɲɛma n ko walahi u ye Bakari a ye min fɔ n'i y'a lajɛ sira dɔ fɛ dɔgɔ tiɲɛ b'a la dɛ baliya ye dibi ye kosɛbɛ u ye Bakari poussé dibi juguba nɛgɛ wa kan tɛ Bubu Sise ma I b'a sɔrɔ o de kɛra nin bɛɛ kɔlɔlɔ ye wa kiiritigilamaw ye nin bɛɛ de lajɛ I b'a sɔrɔ Isani Bɔl tun ma ɲi dɛ ka n'a faamuya k'a fɔ ko tiɲɛ don ɲama I bɛ na ye k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ne danganiya Bakari ka ko kan a ka musokɔrɔba fatulen kiiritigilakaw ko Bakari t'o su don kɛ I ka segin ka na a ko abada nin kiiriko in bɛ ɲɛnabɔ de walahi Allahu akbaru ko nin kiiriko in ka ɲɛnabɔ an b'a fɔ n ka jɛlen don a la 100% dɛ a y'a faamuya dɛ nka miliyari 9 min bɛ fɔra nin ye Bakari kelen ma nin ɲɛnabɔ Bakari m'a f'i ye ko a fɔra ale ɲɛna ko tu vas voir tubabukan kelen a y'o mɛn dɛ tu vas voir ale kuma ko dugumajɛ ale y'a tu vas voir kɔni ale y'a voir o de filɛ nin ye k'ale bila wola ta la hawla n ko n bɛ k'a f'i ye maa caman bi kuma ɲɛmaa ninnu dɔw bɛ yen u kana to ka kuma n'u kumana kabako don dɛ Ala k'a nisɔn a kuma nafa ye min ye dɔrɔn Bakari a k'a dɔn Yusufu Konate Kuti a n'a nɔkama maa 11 minnu kun nɔ minɛnen don u bilala a jirala k'a fɔ ko non coupable tabarikala o tɛ foyi la o ma foyi kɛ a banna Ala ka ɲɛ ka d'an ma an ka miliyari 9 an de bɔnɛna Ala k'a nisɔn bɔ an b'o sɔrɔ don min Ala k'o yira an na n'o tɛ a ko kɔni banna Bakari ka se ni ɲuman ye an bɛna ale kosɛbɛ an bɛna Bakari an bɛna ale awɔ an bɛna ale tɛ dɛ an ma fɛn kɛ dɛ ayi ale an ma foyi k'i la dɛ voilà palais ti min bolo de bɛ bɔ ni a ye Baba Adama bɛ t'an bila dɛ n'an bɛ taa Bakari fɛ Adama Ture tɛ t'an bila Baba Adama bila an ye a banna ale bɛ bila an ye voilà awɔ hali n'a a ko k'a ka miliyɔn 1 tɛ sɔrɔ a ko ten ko a tɛ sɔrɔ ko dɔrɔmɛ tɛ di ko f'an k'ale ka belebele soutenir an b'a soutenir kɛ a ka ɲi imamu belebele don walayi a ka nɔrɔ o de ka bon kosɛbɛ a banna Baba miliyɔn 1 o di ka na soutenir na bisimila an ka taa palais tɛ radio ye Nura FM ye 94.5 wa an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Woreda sugu la ten caw ni maa min sera Woreda sugu la I bɛ kɔrɔnfɛn fan k'o lajɛ antenne jan in bɛ sanfɛ ɲama ne bɛ n bolo don n bɛ palarti ye n bɛ bɔ ni ale ye ni n bɔra ni palarti ye hali bi Siriki Kɔnɛ ale de kumalen don a ko mun ye dumunifɛnw a sɔngɔ ko a gɛlɛlen ɲama an kɔni y'a jira k'a fɔ ko bana dɔ bɛ dɔ fa nka dɔ kɔni o n'o bɛ yaala I bɛ na ye k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na mun ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'u ye jagokɛlaw ye ko dogodogonin ko k'u caman tɛ ka bɔ o fɛ wa Fatigaba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'i donna an ka sugu kɔnɔna la bi fɛn damadɔ bɛ o sɔngɔ ko a yɛlɛla fo k'a fɔ ko a yɛlɛla o siratigɛ de la minisiri minnu bɛ yen n'o ka baara bɛnnen don mun ye jago ani
sɔrɔmuso solo barama ale kɔni ye kunnafoni nin k'a bɔ ka bin cɛw k'a yira k'a fɔ ko mun ye gouvernement ye sigi dɔ kɔni kɛ n'o kɛra mun ye mercredi don araba don dɔ fɛ n'a bɛnna novembre kalo tile 10 o ma san 2000 ani san 21 ko gouvernement ye ŋaniya ta k'a yira k'a fɔ dunfɛn minnu bɛ nin waati na ni a sɔngɔ n'a yɛlɛlen don kosɛbɛ tulu b'o o la malo o b'o o la a ka ja fo ka n'a bila sigaro la nin bɛɛ lajɛlen o b'a la ko baba gouvernement y'a laɲini ko subvention belebele ni k'o kɛ ka ɲɛsin o ma walasa mun ye dunfɛn ninnu malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a sɔrɔ mun ye sɔngɔ lafiya o kɔnɔna o la cogo min na patrikeba ka fɔlɔ min ye Sidiki Kɔnɛ a ko n'i y'a jateminɛ gouvernement a y'a yira k'a fɔ ko mun ye fɛn minnu bɛ ni dɔ man ka fara o sɔngɔ kan cogoya si la n'i ye buuru ta buuru tun bɛ 50 mun na ko dɔrɔmɛ ko a kana fara a kan o bɔlen kɔfɛ mun ye gouvernement a ko malo mun n'o bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na anw fɛ yan ale kilo 50 ko o kana tɛmɛ min ye sɛfɛ wari 7,000 o kan n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye détail la o ye 70 o ye o bɔlen kɔfɛ min ye gouvernement a ko tulu mun n'o bɛ bɔ mun ye jamana kɔ kan ni ka na anw fɛ yan a 20 litiri ko kana tɛmɛ min ye 7,400 kan litiri kelen n'i b'o feere détail na ko 200 o don Fatigiba ka fɔ la a ko hali sigaro mun bɛ bɔ yen jamana kɔ kan ni ka na anw fɛ yan ko o bɔrɔ ko a man ka tɛmɛ 4,500 kan n'i b'a feere i ka bitiginin kɔnɔ e kana tɛmɛ min ye sɛfɛ wari 100 kɔni o kan kilo kelen o la Fatigiba ka fɔ la a ko o bɛɛ n'a ta i bɛ na ye k'a fɔ ko bana dɔ kɔni dɔn dɔ bi yala nka dɔ a b'o o faga a ko nin waati in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye sɔrɔmusoba dɔw kɔni bɛ yen k'olu bɛ ka bɔ mun ye woni sira kɔni fɛ ni gouvernement ye dɛ ko hali bi yɔrɔ dɔw bɛ yen ni tira ye mun ye buuru ye ko dɔrɔmɛ 60 ko dɔrɔmɛ ti bɔ a la bi wa dɔrɔmɛ a ti bɔ a la sini ko sigaro gouvernement ko o ka kɛ dɔrɔmɛ 100 a kilo kelen ko nka ko jamana ye fan dɔ bɛ yen bi ko sigaro n'i ma 120 bɔ a ti kɛ i ka mɔni na a tigiba ka fɔ la a ko mun ye gouvernement a kan ka wuli k'a jɔ kosɛbɛ ka mun ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw k'u bila ka don suguw kɔnɔna la bitigininw fɛ yen k'a jateminɛ k'a lajɛ sɔngɔ mun n'olu filɛ k'a fɔ nin ye ko a bɛ ka labato wa sɔngɔ ninnu u ka n'a labato min u ka biro kɔnɔna la k'u ka jigin terrain sanfɛ la ko ninnu bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na fatiri dɔ an y'a sama ka bɔ palarti kɔnɔna la mun ye Sidiki Kɔnɛ ale kɛlɛmikɛla tigi bonya o b'a la donc min ye Amadu Jalo ye Jalwi logement k'a bɛ k'an lamɛn Amadu y'an ganu kosɛbɛ waati bɛɛ a bɛ message caman Milwi logement an b'a fo ka waleɲuman dɔn Amadi Almidi Touré i ka dɔn ale ka fasiri o bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Cikan an ka taa Kulikoro min ye i ka dɔn yɛrɛ dɔgɔkɛ kun bɛ yen Yɛrɛwolo Debu n dɔgɔkɛw taara fangatigiya u taara o yira Kulikoro u taara jira k'a fɔ u bɛ se ko la Batirikɛba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye u ka tournée belebele min bɛ yen n'u y'a daminɛ min bɛ tali kɛ Yɛrɛwolo Debu o ka tournée i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ taa n'u ye i ka dɔn Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u ni M5 maa dɔw u ko sibiri don kalo tile 27 u tun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ n'an ko a ma ko Kulikoro dɔwɛrɛ tɛ Yɛrɛwolo Debu ta kun de ka se ka transition o dɛmɛli a n'o sɔrɔladonni min n'o b'u da ka se ka t'o waleya a ko de siratigɛ la u ye kangari da kɛ dɛ maa minnu bɛ yen minnu bɛ fɛ k'an ka jamana in senkɔrɔma cɛ jamana in yigiyaga k'a bɔ a dabolo kan u y'u bolokɔnɔ ni si maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ tigilama dɔw a diinɛ ɲɛmaa dɔw ani k'a dɔn k'a fɔ min ye politigima dɔw ye minnu bɛ Faransi i k'a dɔn ka baara la u y'a jira k'a fɔ n'u y'a kɔrɔbɔ fo k'u sa u t'a sen fila Patirikɛba ko a ko nin ye i k'a dɔn étape min ye i k'a dɔn Bamakɔ ta tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Kayi i k'a dɔn bɔlen kɔ ye min ye i k'a dɔn Yɛrɛwolo Debu sur le rempart Adama Jara u b'a wele cogo di Ben le cerveau o yi yɛrɛ dɔgɔkɛ ye i ka dɔn k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na a kun bɛ Kulikoro hali bi dɛmɛ min b'a bolo ka ɲɛsin i k'a dɔn transition ma i k'a dɔn k'a fɔ a n'a jɛɲɔgɔnw u taara ka t'o ɲɛfɔ président min bɛ yen n'o bɛ Asimi Goyita kofɔ ani premier ministre Choguel Kokala Mayiga u taara ka taa i k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya min b'u bolo ka ɲɛsin u taara ka t'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'u y'a jira k'a fɔ Faransicaw ka i k'a dɔn ambassadeur kɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ Nicolas Normand ko fɔ o ye i k'a dɔn kuma min ta ka ɲɛsin Mali k'a fɔ ko mɔgɔw ka wuli ka jɔ kɛ an ka transition contre la a n'a ɲɔgɔnna caman Ben le cerveau ye kangari da kɛ a ye b'a ka kow la a k'i farati cogo dɔn ale yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi diinɛ ɲɛmaa dɔw bɛ anw fɛ yan i k'a dɔn politikimaa dɔw bɛ anw fɛ yan min ye i k'a dɔn n'u bɛ Faransi ka baara la Ben le cerveau y'a tɛgɛ ɲɛsin olu ma Yɛrɛwolo Debu sur le rempart ko kangari da bɛ kɛ u ye min bɛ se k'a to u bɛ jamana u ka
jamana in to yen jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la u ka jamana in to yen jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya an ye nin ko bɛɛ lajɛlen ko n'i ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn Asimi Goyita a bɛ sira sugu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini nin waati in na yalisa ka se ka i k'a dɔn cɛsiriw boloda sabu denmisɛnninw bɛ yen minnu cɛsirilen don maa minnu ni ŋaniya jugu b'u da denmisɛnnin i k'a dɔn 10,8 o tɛ ɔhɔ million chama denmisɛnnin kunda olu bɛ minnu kɔni labɛnnen don ka se ka awai kadɔ lafasali kɛ ka ɲɛsin Asimi ma ye Ben le cerveau a y'a jira k'a fɔ ko awai kadɔ olu kɔni bɛ min na Asimi a ye hakilina min fɔ o de ye k'a fɔ ko Mali a bɛ se ka kan labila cogo min ale bɛ se ka lafiya cogo min k'o de ɲɔgɔn tɛ Ben le cerveau ka fɔ la a ko ambassadeur min bɛ n'o bɛ Amérique tɔgɔ la ale ye wuli ka jɔ kɛ ka Asimi ɲini ka taa se Asimi ma k'a fɔ a ɲɛna Asimi i jija février kalo ma se a ye taa ka bɔ yen a ka jamana in to yen i cɛsiri lidu sabu n'i taara ni Ala sɔnna ma min ya awai k'a dɔn Mali kɔ kan jɔyɔrɔ bɛ ɲini ka d'i ma jɔyɔrɔ min na i b'i tɛgɛ hinɛmu awai k'a dɔn i b'i lafiya kosɛbɛ ko Asimi y'a jira a la k'a fɔ ko ale ma na awai k'a dɔn jamana ɲɛmaya la wari kama ale ma na jamana ɲɛmaya la poste kama dɛ ale nana de min bɛ se k'a to Mali awai k'a dɔn a bɛ se ka libérer cogo min bɛ se k'a to Mali bɛ se ka lafiya cogo min bɛ se k'a to Mali bɛ kan labila cogo min Mali yɛrɛ dama tɛ koyi farafinna Sahel kungo jamana caman bɛ yen o bɛɛ b'o cogo kelen na i n'a fɔ Niger i n'a fɔ Burkina Faso parce que a ko mouvement yɛrɛwolo tɔn i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi hali sa u y'a jira k'a fɔ Faransi o min b'an ka dugukolo kan n'u ka sɔrɔsiw ye a bɛnnen t'u ma bi a bɛnnen t'u ma sini o kuma kangaridakan kɛra Maliyɛn miliyɔn caman bɛ yen jeunes u jɔn bɛ ka maaw kɔnɔ minnu ŋaniya de ye ka tiɲɛni don transition kun yalima ka awai k'a dɔn an ka jamana faamaw u senkɔrɔ ma cɛ ka bɔ lasiri filɛ Alimi di awai k'a dɔn Ture le Cikan u ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma bonya a diyara n ye min ye le Cikan maa foli a bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ Mali tribune ne ba ale sama ka gɛrɛna ni ye maa mun ka fasiri ye o ye denkuraninw fa ye n'o ye Abu Safinɛ Jara denkuraninw fa tɛ wa a ko k'an ka taa mun ye commune de Safo o kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Safokaw ka maire n'o de ye Giro Tarawele siga kɔni tɛ fɛn mun na ko cɛkɔrɔba ko bolo bɔra a kan na Giro bilala a kuma banna Abu Safinɛ Jara ale de y'a jira k'a fɔ ko mun ye cɛkɔrɔba ye n'o bɛ Giro Tarawele n'o bɛ ale kofɔ o tɛ Safo maire belebele o ye wa ale de Giro y'a jɛminɛ k'a lajɛ Giro bɛ kaso bon na kabi juillet kalo tile 26 o tɛmɛnen mun ye katikaw fɛ yen a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye dugukoloko mankan ko a sɔrɔla o de fɛ dugukoloko ɲaami ko a ko a sɔrɔla o de fɛ Patrickba ka fɔ la o siratigɛ la ko mun ye tarata don tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Safokaw nisɔndiyara kosɛbɛ o sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ k'olu ka belebele n'o kɔni ye Giro Tarawele ko Giro Tarawele ko asira so abana Fatiri ko mun ye Abu Safinɛ Jara a ko mun ye Giro a ka nali kɔni ko a kɛra nisɔndiya belebele mun ye Safokaw ma o bɔlen kɔfɛ hali Safo kɛrɛfɛ dugu n'i y'a cɛminɛ k'a lajɛ Zulukɔrɔkaw k'olu bɔra bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa cɛkɔrɔba in n'o bɛ Giro Tarawele kofɔ ka taa foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Faleyakaw ma to kɔ Tasankaw Sodo Seriwala Dabani Donimana Kɔjalani Somabugu ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra mun ye Giro kɔni ka taa foli ta ni ka a sɛgɛrɛ o sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ ko maa mun ye Giro ye a bolo mun ye a bolo ko numan bolo ko o b'a di wa kini bolo ko o ti bɔ a kalama kini bolo fana ko o b'a di ko numan bolo ko o ti bɔ a kalama mun ye dugudo ye maa dɔ bɛ n'o ye Lamini Jara ye ale ye manso ye ale y'a jira k'a fɔ ko Giro ka nin datuguli a kɛra sababu ye ni ka fiɲɛ belebele ko o tigɛ olu mansaw na koyi o sabu kɛ ni maire n'o o datugura dugukolo feere ko o bɛ jɔ fɔlɔ o siratigɛ de la ko mun ye Giro bilalen mun filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ko olu bɛ masa in fo k'a barika da Fatirikaba kɔni y'a jira k'a fɔ n'o ye Abu Safinɛ Jara ye a ko an bɛ don min na ko bi pour ye baara caman k'a y'o kɛ mun ye ko sigida la mun ye école ko école caman ko a y'o jɔ fo ka taa se mun ye a bɛ mɔgɔ minnu fana dɛmɛ dibi ni dugudugu la ko mun ye ko a nali ko a kɛra Safowaw ma ko tari kosɛbɛ Fatiri do sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ale y'a fasiri ɲɛma i bonya o ko Giro fana ni cɛ in tɛ kelen ya Bakari tɛ ɲini ka kɛ kelen a fana b'a signé dɔrɔn de o de kɛra problème ye ayi bɔ a fana ka kalanko fana b'a la dɛ ayi ni maa wɛrɛw de tun bɛ ɲɔgɔn na ale ni maa wɛrɛw tun bɛ ɲɔgɔn na mais Giro ka problème yɛrɛ fɛn min ɲɛma i b'a dɔn Giro tɛ maa lamɛn a ti maa lamɛn a ti ye nbari fana kɔnɔ kosɛbɛ Giro ye man di dɛ a ti ye dɛ Giro a ye man di dɛ bon o de y'a ka problème yɛrɛ il n'est pas accessible n'i bɛ maa kalanbaaw kɔ o sugu la i farati dɛ il n'est pas accessible tiɲɛ yɛrɛ la ayi a ti ye o n'i bɛ fɛ k'i dogo a la mairie kɔnɔna de don a ti ye o ko ten a waati ye o ye tiɲɛ ye siga t'a la dɛ o tuma kulotigi bɛ fali sɔminɛ a bɛ fali sɔminɛ Ala k'a ni n'i bɛ maa kalanlenbaw kɔni ka jɛ la e kalannen tɛ i cogo dɔn dɛ n'o tɛ bigi bɛ kojugu k'i la c'est vrai aramu
ala ka ɲɛ ka d'a ma amina ya rabbi ala ka duwawu jaabi awɔ ne kɔni ka ɲi tan ne tɛ foyi min bilen a ka ɲi a sɔrɔ to yɛrɛ tɛ a ma di ma ayi ne ka ɲi sa ne tɛna foyi yɛrɛ min bilen ne ka ɲi ta a ka ɲi a t'a kɔnɔ yɛrɛ kuma tɛ k'a di ma a kɔngɔ ne ka ɲi sa a banna ne ka ɲi kɛlɛ tɛ o ayi kɛlɛ tɛ o tɛ kana ko i bɛna i bɛ to nin na sa baba bɛ ni dimi tuguni ka dimi mun na de n ko baba y'a f'i ye ko a bɛna ko an bɛ taa Bakari fɛ yen a ko tɛ ya a ko a bɛna a ko a bɛna k'a bɛna a ye min bila n b'a dɔn o ma s'a kɔnɔ ne ka cɛkɔrɔba don n bɛ n ka cɛkɔrɔba dɔn koyi nka a bɛna baba bɛna an bɛ taa Bakari fɛ yen Bakari tugu la an bɛ taa Bakari fɛ yen ala k'a ni sababa bɛɛ n dɔgɔ e ta banna wa awɔ a banna kosɛbɛ waati yɛrɛ sera o a sera